Ne Aboubacar Soumaré, président du mouvement Wuliki Jom Mali ye. Donald Trump ka élection ni y'a ta k'a lajɛ bon très personnellement ne t'a ka politique fɛ très personnellement comme je l'ai dit ne t'a ka politique fɛ mais n'i y'a lajɛ ka expérience lajɛ nafolo min b'a bolo k'o lajɛ bon franchement ka élection yɛrɛ kɛcogo lajɛ mɔgɔw voterait cogo min na tiɲɛ ka di Ala ye a ka victoire in a b'a mérité. Ne tɔgɔ Modibo Sango ne ye jeunesse commune de président ye kan Donald Trump ye mɔgɔ ye n'a kɛra Amérique président a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ale bɛ kɛ président ye uniquement pour les États-Unis. Amérique de président ale jamana wɛrɛ président t'ale donc o bɛ kɛ sababuya ye Amérique bɛ ka dɛmɛ wɛrɛ minnu ladon n'a bɛ se ka taa Mali juguya la o dɔ ye jumɛn bi an ɲɛ b'a la k'a fɔ Mali an ni Russie de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara caman kɛ an y'a ye k'a fɔ Amérique ka dɛmɛ caman fana bɛ ka se Ukraine de ma parce que u ka calcul la ko bin kɛr'u kan donc ni Donald Trump nana an b'a dɔn olu ko ninnu caman bɛna jɔ donc Donald Trump ka politique de ɲɛsinnen bɛ Amérique de développement ma donc politique extérieure ninnu t'ale ka ko ye vraiment o bɛ kɛ nisɔndiya ye ka se Mali ma. A pasini kɔni diyara ne ka da kan a ka ca Ala fɛ a bɛ sɔn ka kɛlɛ min bɛ Russie ni Ukraine cɛ a bɛ sɔn ka fu sigi o ko ka nɔgɔya saliɲɛfan fana ka problème mun bɛ yen a ka ca Ala fɛ a bɛ sɔn ka ani Sahel division mana bɛn a la a kɔni diyara ne ye a pasera bɛnna ne ma parce que ko caman tu chômage yɛrɛ tun bɛ Amérique ni wagati la voilà donc a nani c'est un milliardaire donc a ka ca Ala fɛ baarako bɛ sɔn ka nɔgɔya soko fana bɛ sɔn ka nɔgɔya parce que logement ko tun bɛ ɲini ka kɛ baara ye mɔgɔw bolo. Bon, nous en tant que démocrates, vraiment an ka rêve tun ye une première fois ka muso ye démocratie ba dɔ kunna i b'a fɔ France bɛ cogo min ou bien États-Unis bɛ cogo min na o démocratie sugu ninnu an tun bɛ fɛ ka muso dɔ ye a kunna depuis Hillary Clinton o yeli nege b'an na fo bi malheureusement a ma sɔrɔ puisque la raison américaine a gagné américains y'u yɛrɛ ka sort de choisi avec Donald Trump donc an bɛ dugawu min kɛ dɔrɔn Ala ka kɛ hɛrɛ ye puisque présidence mun don présidence fitinin tɛ Amérique jɔyɔrɔba bɛ diɲɛ taamacogo la i y'a faamu bon c'est mɔgɔ kɔni an kɔni bɛ mun fɔ dɔrɔn américains ka politique extérieure président ka influence ka dɔgɔ a la kosɛbɛ mais Ala k'an ta k'a la hɛrɛ ye dɔrɔn. Ne tɔgɔ ye Abu Konate ne ye mouvement Espoir Mali Kura sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye. Donald Trump ka politique ye mun ye a ka campagne na a ko ni a nana a bɛna baara kɛ kosɛbɛ jamana ka lakana na a ko a bɛna belebele fana kɛ sɔrɔ taasira la ani sur le plan international fana ka walew kɛ wale min b'a to bɛn bɛ se ka na diɲɛ kɔnɔ cogo min Europe kɔnɔ ani diɲɛ n'a lamini kɔnɔ cogo min a ka politique centrelen no olu kan kosɛbɛ a ko fana min ye loi min b'a permettre i b'a fɔ loi d'homosexualité olu loi ninnu fana a ko a bɛ solution ɲini ka fɛɛrɛ ɲini olu fana na walasa ka dan siri olu ko la donc Trump sigili an b'a fɔ a bɛ se ka fisɛya États-Unis jamana ma